ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafolilen a ka wusa ni maa kunna sirilen kibaruyaw ni an donna n'a ye bi nɛgɛ kanɲɛ 13 o waati la fɛn min ye an ka jamana fanga ɲɛma Muktar Wan a na i kunda pankuru jigi kɛnɛ kan pankuru jigi kɛnɛ min ni a tɔgɔ dan bɛ Baba Modibo Keyita la Senukaw olu fɛ yen a takun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana a ye laɲini kɛ bana min ni o bɛ ka diɲɛ maa kamana gan bi n'a bɛ fɔ a ma ko COVID-19 o tɛ dɔw ko a ma ko coronavirus fasodenw an bɛ se ka kisi bana in ma cogoya min na jamana ani UNICEF ani baɲumankɛtɔn caman ka dɛmɛ o kɛra sababu ye ni ka vaccin fura min ni o kan ka kɛ walasa k'i kisi bana in ma nanzaraw olu yɛrɛ ko ten ko le sérum est curatif le vaccin est préventif tout à fait ko ten o vaccin olu de bɛna an ka jamana kɔnɔla la premier ministre nɛgɛ kanɲɛ 13 waati a bɛna taa u kunbɛn aéroport la ale ani UNICEF ka lasigiden min bɛ an fɛ yan fo ka taa se an ka ministre ma min ka caw o ɲɛsinen don kɛnɛya sabatili ma an ka jamana kɔnɔla la vaccin n'u nana avril kalo tile fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka kɛ maaw la a bɛ sɔrɔ ka kɛ maaw la walasa an bɛ se ka kisi coronavirus ale kɔlɔlɔ ma yaaya. Ya Jalo an ka minisiriso min bɛ ni ale ka caw ɲɛsinen don seko ani dɔnko ma n'o ye ministère de la culture ko baara kura ko u bɛna o daminɛ Bamakɔ kɔnɔla la yanni nɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ u ma ko monument ni ye monument ta k'u lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 26 mars monument ko nin bɛna o kɛ san 30 ye ni o bɔra ye monument min fana bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Scar Patrice Lumumba ko Patrice Lumumba yɛrɛ ale tanyani kana se bi ma o bɛ kɛ san 60 ye k'i b'a ye k'a fɔ ko ministre de la culture o bɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan ninnu ka monument ni ka u lakurakuraya a bɛ fɔ min ma ko k'u restaurer k'u lakurakuraya dɔw bɛ sɔn ka pɛntiri dɔw hali n'u tɛ ci ka jɔ nka yɛlɛma caman ko o na don u la donna nataw la fasiliden sɛbɛn ale y'a jira k'a fɔ ko transition tiɲɛ don prioritéw ka ca ko nka ko transition kun kan k'u ɲɛsin fɛn wɛrɛw ma ka tɛmɛ ninnu kan ko miliyɔn caman kɔni na ta ka don nin baara ninnu na to ka sɔrɔ n'i ye an ka lapitaniw lajɛ lapitani furakɛlikɛyɔrɔw k'i b'a ye k'a fɔ olu mago bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ caman na wariko ta fan fɛ furakɛliko o ta fanfɛla la n'i donna an ka lakɔlisow fana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maaw mago o bɛ dɛmɛ na balo yɛrɛ kan ka ɲini yɔrɔ minnu na maaw mago a bɛ dɛmɛ na ye maaw wulila ka bɔ jamana fan caman fɛ ni k'u kunda faaba kan k'a fɔ ko faaba o de nɛɛma ka bon nka u jamabagatɔ ma na sabula kɛlɛ o de kɛra o sababu ye nafolo kasabi min ko a bɛna ta k'a don monument ninnu na ko n'i kun ye a don réfugiés olu ka seginni na Ya Jalo ko o kun na kɛ sababu ye hinɛ o dɔɔnin ka se u ma.
Barkan ko a ye jigini dɔ kɛ dugu la dugu min ni a bɛ fɔ a ma ko Taglit ni ye Taglit ta k'a lajɛ ale ni Tesalit bɛ t'i jɔ kilo 60 bɔɲɔngo la k'u kɔni cara yen nɔ ko maa caman kɔni sigar'u la k'a fɔ k'u ye ko kɛ ko min ni u tɛ deli ka a kɛ ka kɔrɔ Alizerikaw ka wari min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko dinar ko o wari $45,000 ko Barkan kɔni y'o ta ni ka ca ni o ye o fana ka bɔ a la k'u ye misi 6 fana ta ni k'u kunda n'o ye yɔrɔ dɔ ka maa tɛ yɔrɔ min dɔn destination inconnue k'u ye maa dɔw fana ta ni ka taa ni olu ye k'an bɛ don min na ko bi k'olu somɔgɔw olu bɛ ka o ɲini a ma kɛ cogo cogo sa Barkan kan b'u dɔn ni fɛn min ye ko o ye lakana sabatili ye mais ça c'est du vol ou bien c'est de l'enquête Yaya Diallo ɲininkali tɔ min a guloneni bɛ to o yɔrɔnin na an ka ministre min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen don sɔrɔ o ma n'o ye le ministre de l'économie et des finances a ye lettre ko o ci douane o ɲɛmaaba ma k'a fɔ ko a bɛ a fo san min ni o kuncɛlen filɛ nin ye na an ye o dɛmɛ kuru ko o jɔ n'o ye san 2020 ko baara min kɛra a kɔnɔ sɔrɔ ta sira fɛ ko a ɲɛna fo ka taa fɔ a to ten ko fɛn min kun ɲininen don a fɛ o de kun ye 100% sɔrɔ ka kɛ a kɛcogo la ko ga ko tellement que douane ɲɛma k'a ye baara kɛ ko a taara fo 102,20% na a tɛmɛna min yɛrɛ ɲinina fɛ ko a tɛmɛna o la san 2020 kɔnɔ ko a ye sɔrɔ min kɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 579 na ko kɔni kɛra sababu ye sa a ka ɲɛma n'o ye ministre de l'économie et des finances Sanu ko o ye lettre sɛbɛn k'a ci douane directeur ma k'a fo k'a ye baara min kɛ ko a ɲana fo ka taa fɔ a to ten Cheikh kuma tɛ nin ye o wale mun ye laɲini mun kɛr'i fɛ n'i tɛmɛr'o la o ye waleya ɲuman ye nka dugu in kɔnɔ yan Mali la précisément ni douane y'a fɔ tare kuma o kuma i b'a sɔrɔ dugudenw ɲɛji bɛ ka jigin Cheikh mɛ fɛn min nɔfɛ i bɛ k'a labɔ awɔ ni douane ko tare non dugudenw ɲɛji o bɛ soli sabula douane u bɛ wari sɔrɔ fɛn mun na n'o ye marchandise donni ye n'o ye maaw bolofɛnw donni ye wari fanba bɛ bɔ olu minnu na n'u y'olu daw gɛlɛya donc an minnu filɛ bɛ dugu kɔnɔ yan anw fana bɛ feerefɛnw san sɔngɔ gɛlɛman na donc da dumuni yɛrɛ a bɛ gɛlɛya a sɔrɔ bɛ gɛlɛya commerçant b'a fili sanfɛ ni ka taa a kunbɛn duguma commerçant tɛ se ka dépense ba kɛ a ka fɛn na k'a bɛn'o feere da nɔgɔman na cogo si la Tari kuma tɛ nin ye douane directeur ko a fɔra ko baara tacogo ka ɲi Burama a ka fo o ka ɲi a ka ɲɛmaaw y'a fo mais Burama Cheikh y'a fɔ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn parce que douane ka yɛlɛn masa a tɛ duguden si arranger c'est vrai malien ka revenu fɔlɔ o ye douane parce que Mali tunkaranke ka ca malien bɛ bɔ ka fɛn ɲini yɔrɔ wɛrɛ de fɛ port bɛ dugu minnu na an ka fɛnw bɛ na ka bɔ yen nɔ de bon n'a fɔra ko o minɛnw dontɔ a kɛra sanfɛ sira ye o a kɛra duguma sira sanfɛ sira yɛrɛ ka jugu ni duguma sira ye mas parce que ni fɛnw bɛ na ka bɔ kɔfɛ poids minnu bɛ sara a bɛ taa jɔn a dɔɔni bɛ taa douane kunna c'est vrai douane kɔni ka baara kɛ c'est bien nka u k'a lajɛ surtout les denrées de première nécessité masi an dayirimɛ sirilen don fɛn minnu na i n'a fɔ malo da dumuni i n'a fɔ tulu i n'a fɔ nɔnɔ n'a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka se an ma yan u k'u ka fɛn ɲini u k'u ka nafolo ɲini min bɛ kɛ ka jamana baaraw kɛ nka u k'a lajɛ les denrées de première nécessité tiɲɛ yɛrɛ la masi ni an filɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ ça c'est pas la douane ça c'est le gouvernement de b'o o instruction di a bɛ se ka fɔ sisan ko ka olu exonérer gouvernement ka jɛ a bɛ sɔrɔ min kɛ o balo donni na gouvernement bɛ se ka jɛ o taxes kɔ a b'a kɛ walasa ni a jɛr'o kɔ
commerçant fene i ka fɛn sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na i bɛ se ka a di fasodenw ma nɔgɔya la gouvernement de bɛ o ɲɛsin douane ma mais en tant que gouvernement mo o décision ta o baara o kɛli ka gɛlɛn. fo k'a fɔ ko ka dɔ fara kan masi fɛn fɛn kɔni a bɛɛ fɛngɛw bɛ bɔ sanfɛ de a bɛɛ décision bɛ bɔ sanfɛ de siga t'a la fɛn fɛn bɛ exécuter yan chef de b'a bɛɛ fɔ sanfɛ ala k'an kunna diya a ka lajɛ sinon a ka gɛlɛn dɛ. Magura kuma tɛ nin ye. Mas ni u ye tare fɔ douane a directeur ko k'a fo a n'a ka cɛdenw a n'a ka cɛdenw ko baara waɲa ka kan ɲi. ni baara waɲa ka ɲi mas miliyari minnu sɔrɔla a fana ka don a donda fɛ dɛ. a ka don a donda fɛ dɛ. o wajibi o. wajibi wa. o wajibi dɛ. an bɛ miliyari ko kumaw mɛn jamana in kɔnɔ mais jamana in taabolo de t'a yira mɛ. Magura fonctionnaire sara ye bɔ min. fonctionnaire bɛ sara dɛ. mais a ye bɔ min. mas kana na kuma donda sa. c'est par là. kana kuma donda ban. okay. kana kuma donda mais ne b'a dɔn miliyari bɛ sɔrɔ fonctionnaire bɛ sara. mais mas fɛn a caman fɛnɛ bɛ sira wɛrɛ ta. ala k'an kunna diya. sira minnu tɛ sira jɛlenw ye. kuma tɛ nin ye Joe Biden. Brahma douane kɔni ka lettre ci douane ma. ko lettre de félicitation. il est dans son rôle hein. ne bolo forme dɔrɔn de don. mais il est dans son rôle. il est dans son rôle. voilà o tɛ fɔlɔ nin na. manda n'a bɛ laban nin na nin t'a fɔlɔ nin t'a filɛ nin t'a saba ye. ne b'a a jigiya a bɛ san caman bɔ. mɔgɔ si ma kɛ douane directeur ye ko a fɔra. ko musaka min k'i k'a ɲini k'i ma tɛmɛ a la. ne famana ma dɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ yen walima k'a tigi dɛsɛra a la ko kura tɛ quoi. mais n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ gɛlɛya kɔni b'a kɔnɔ. an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲɛ. c'est que Musa Dadi si ka douane directeur nommé cogo min na est ce que i y'a ye Musa Dadi. ale ka événement ninnu caman tɛ kɔnɔ. non mais jang ne. ale ye ɲininkali kɛ dɔrɔn ko qui veut être directeur. a taara douane direction de la ka douane labɔ k'u lajɔ. ko jɔn bɛ se ka kɛ directeur ye. dɔ sera k'i jɔlen to ten ka dɔ yira. ko bon ko an ka nin ka ye a ko non k'a tɛ k'a ye. awɔ. k'a tɛ k'a ye. ko qui veut être directeur dɔ ye tigɛ kɔrɔta ko jamana sɔrɔ k'i bɛ se ka a layɛlɛn ka se ko joli la ko i bɛ se k'a lase 100% na o ko ko hali 200% k'a bɛ se a sera k'o ta dɔrɔn k'o kɛ directeur ye ko cɛ nommé directeur o dɔw bɛ yen olu kun b'a la ko anw ka grade b'a ta ɲɛ a ko non ko ça c'est pas chez moi grade ko tɛ ala k'an kunna diya y'an ka taa. Ya Jalo kunnafoni dise min bɛ n'a bɛ fɔ a ma nouvelle libération a ye ɲininkali ko o kɛ. Comment? Négociation avec les terroristes. Que fait Ouagué de la solidarité gouvernementale? Ɲininkali to min a ye a gulon. Solidarité gouvernementale o ye ministres ni ɲɔgɔn cɛ. Awɔ. Ka dɛmɛ ani dɛmɛ don. Ni ko fɔra ministre dɔ ma hali n'o y'a sɔrɔ a t'a yɔrɔ la e ye ministre ye e bɛ dɔ kalama la e kan ka i jɔyɔrɔ la ne mana fɛn min fɔ e man ka o kɔkari k'o fɔ a kan ka yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka terrain a bɛ ka boli ni ka taa kunkilenna kelen na o kan ka kɛ nka kunnafoni di sɛbɛn a ye ɲininkali tɔ min ko a gulon Ouagué ko a bɛ mun de kɛ o solidarité gouvernementale la ko Ouagué kelen do ko o da a senkɔrɔ ni ka olu tereke kunnafoni di sɛbɛn a ko ni maa min bɛ Ouagué dɔn ko place min ni o dilen filɛ a ma Ouagué jumɛn ko don Ismaël Ouagué ale ko don CNSP o Ouagué CNSP min ni a cira Ouagué kun tɛ u ka kuma lasela yan le porte-parole c'est l'ami intime de Janginɛ Jara non Janginɛ ka di Ouagué a yirala k'a fɔ ko Ouagué ko
gouvernement kono ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a place ko a tɛ yen baara min kalifalen don a la ko a t'a si dɔn a faamu t'a la a basigi t'a la ko baara yɛrɛ kɛcogo k'a t'a ɲɛdɔn hali dɔɔni ka kɛɲɛ ni nouvelle libération u ka kuma ye u y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Wage yɛrɛ ta k'a lajɛ voilà kunnafoni di sɛbɛn ni yɔrɔnin min fɔ nin ka ɲi tubabukan na il ne mérite d'ailleurs pas de figurer dans aucune équipe dirigeante n'ayant jamais été un responsable digne de ce nom. Et là, on vous épargne la partie irresponsabilité sociale et les frasques dans lesquelles il excelle. Ce qui nous intéresse ici, ce sont plutôt ces couacs. Ces couacs. Les couacs. Tu connais les couacs? Les couacs. Magura, tu connais les couacs? Non, les couacs. Couacs s'écrit C-O-U-A-C-S. Les couacs. Tu connais, Cheikh? Il vient à Galandera Roger Cheikh. C'est couacs. Aïe, c'est quoi comportement et autres prises de position digne d'un soldat de deuxième classe. Qu'on y ait comportement mini au bala, a erek ketchou, akabara ou erek ketchou, ani abi y comporte trop minaga service kono, kabe ki kono koni officier bainte, qui va bla soldat de deuxième classe d'odi, iba ani au loup de comparer. Hein? Comportement gay. C'est pas moi qui ai écrit. Voilà. Agogonie ako laje ko alaba ko aye fait mi reke ko no ka juguna beni ote solidarité gouvernementale yere ko fo ko odeye premier ministre Mouktar Wane domina otara aka plan d'action bara aka ngo ke tuko mina transition konola la CNT kono CNT otara o yira domina ko koni ko aye kuma jele ninga ode fo bela jele ye akuma mi famu ko al no asura ka kuma famba be majea nga ko kuma mimbe ni o koni njera ni bela jele koni njera noe ko de ka négocier ni bamachu ye ani bamachu ologa sika fo ko oke akechola ko Mouktar Wane ko oye a haklina ko aye oira bela jele na ko ama odugo ko shuma ko dugo maje kuma galama ko atengura Wagela ko Wage siranga ikanto ko on négocie pas avec les terroristes. Le premier ministre parle en haut, Wage parle en bas. Oh, tu as comment ça? En bas. Non. Des propos différents. Anga Michel Dokbe. Akuma damne mgoga tofode kungadali. Mais maintenant voilà la bêtise dollar. Ah. Ils sont à Srafara. Professeur de musique de Kuno. Monsieur Guinée Jodro, pour le vendredi prochain, on a interrogation de Jama Besserenga à l'âme de musique à Bikodo. Bonindo, Wasoro Ame Alamsala, Mouma les son Takanya. À Seragana Doro, pour le vendredi prochain, on a interrogation de Mohamed Jabi. Arrête à toi et à vos. Bienvenue sur Bamako 24h sur 7 jours sur 7, la radio au Mali. Au musique. Donc, Premier ministre a fait sans fait. Ou avec a fait Douguma. Qu'on a voulu dire a quand même une solidarité gouvernementale. Ko Ouagé, ko ate ola. Ko que fait Wage de la solidarité gouvernementale? Qu'on a voulu dire que les noka qu'on a voulu ka nyingali retomi ka agloy. Premier ministre ka fogo affiné et ka fogo agieleno. Ou premier ministre ka fogo agieleno et ka fogo affiné no. Premier ministre ka fogo a négocier avec
les terroristes. Et on ne négocie pas avec les terroristes. Ka kunafoli ka adafa iba ka fo kunafoli di sebe aflenie ka fo akoko les contre-pieds de la position du premier ministre sur le Roteshanga. Voilà. Sa dernière sortie relative aux négociations avec ceux que nous appelons les terroristes maliens et que nous considérons comme des frères avec qui il faut parler. Qu'est-ce qu'il avait poussé? Le lendemain de la présentation du programme d'action gouvernemental à prendre publiquement le contre-pied de la position du Premier ministre. Contre-pied, Balontana Oudmeni. Yangne, contre-pied. Contre-pied. Ballon meta droitif fait. Ballon meta droitif fait. Garnier meta gauche fait. Mais bide do. Non, voilà, bide do. Voilà. Tout le monde le sait. À commencer par Ouagué, supposé être ministre de la réconciliation, est favorable à ce dialogue avec les Yad, Agali et Koufa. Et il ne perd aucune occasion pour le faire savoir et le clamer haut et fort à la face du monde. Ce qui n'est évidemment pas du goût du nommé Ouagué, pour qui on ne négocie pas avec les terroristes. Voilà. Ministre de la Réconciliation. Ministre de la Réconciliation. Nego Ouagué ministre Chomina, Aïchak Gabara Moui. Comme au fond, Ka foga ben au sabati moroni nyonche awo ka ben ere ko sabati ben ere de ko foga ben sabati moroni nyonche Cheikh Bamandji nous na misula anu ganga négocier parce que celi nous na abe fond mon demander anabe label mon demander au c'était en 600 quel est ce monde fana mo cité nous na Mamoudiko e boli laba minke tuauga telela ayi kanto Tari Kulubali ko Bamanchu sanjoli kanu be nyona ko on de serula francini munishma mun Niger sen mi fene biya ko ka andeme wala sa mi se ga sula ko olu fene desera ko option jumene ba ambulo sisa ayi tuawu nyi ngawla Ouagué blale no ministry so kuna famille ma réconciliation ka mo tiefo ka ben ni ale ko il négocie pas avec les terroristes RF avait fait comme une fotari masque o kuma bisiga fo Mali kono a benu do mo woreda mais a beninte Ouagué da parce que ni ga bara yoro tabulu laji ni par exemple ni aller tumbolo on négocie pas avec les terroristes il doit pas être au niveau de la réconciliation c'est pourquoi avec l'homme qu'il faut à la place qu'il faut mas ni tara bla yoro la imanga ta yorom na a kumisa ali kumisa ga bla terrain peut-être il allait trouver un moyen là-bas où il peut pas négocier avec les terroristes terrain mais il était sur le terrain, oui. C'est un voyant militaire. C'est un très voyant militaire. On a noué. Mais on va se gagner à terrain. Aller au boulot, si c'est solution mala, on va attaquer si c'est pas la réconciliation. Mais c'est une guerre asymétrique. Mais c'est un drone terrain. On a checké à fois comme ça dire, on a jamana, kunka doro, ni keleina. Mais c'est hali terroriste ou attaquer les États-Unis. Oluma nye sorala. Donc on yɛrɛ min filɛ ni c'était anw ye ka nin kɛlɛ in yɛrɛ kɛ mas an bɛ fɔ ka bɛn nin k'a la walasa jamana bɛ basigi jamana kɔnɔdenw bɛ se ka u da ka sɔrɔ u ma hami parce que n'i y'a lajɛ bi centre ka taa bila fo nord la u b'u da u fankelen de kan a sabatilenba tɛ o Ala k'an kunnaja Magura ko tɛ nin ye mas ko Ouagué ko a mago tɛ solidarité gouvernementale la dɛ mas a fɔra ko premier ministre ko ka négocier avec les terroristes. Ouagué est ministre de la réconciliation. A b'a ka baara kɔnɔna na. En plus c'est un militaire. A ye kuma in fɔ. Est-ce que ko dɔ tɛ dugumana na wa? Ko jumɛn?
je ne sais pas ni c'est militaire a blala réconciliation barala mais nin ko wage kuma to ko ba yira ka fo mo ta do ne me wage kuma to ko ba yira ka fo ko do be duguma ayam ne aba ko no makura ne ko ni na bada parce que parce que il va do ministre ka fo ko on va négocier avec les terroristes premier ministre chef du gouvernement donc ale ka ministre finintigi de do avec la réconciliation bara fanake au cas faut qu'on ne va pas négocier avec les terroristes ça sous-entend quelque chose ni e chenugu jolé ala ba chema jangne tiente obo chema bro kabini wagena wakati mamu ya jiya ka famu ka foko c'est ton ami non wuro masri tabaga ko manga blani yorena réconciliation ne kumbo maufe ne ba famu tene parce que mamu rebe ko ka bara ere kele anna soro jalagli do bi se ka taka nyeshima iga faso kuma bolila kumbe famu ka fo ma doga taka blala muntenna c'est vrai quand on est ministre on est entouré par des techniciens et des conseillers mais ne ba famu réconciliation a famu fo ete wagela a donia fo etala Aïcha, non, ne dis pas ça. Non. A fait tala koy. Aba keni muni wage relation me wagela ka foko wage bi se ka mo foku chebe. A donia erela. Ni ta ro ka foko. Abasiki bala. Il n'a pas de personnes riches. Non, abasiki bala. Akuma bada. Non. Wage be nyogo je. Il a été porte-parole du CNSP. Voilà. Donc Ourati Erebado ko il était éloquent. Mini. Kato porte-parole là. Comment on fait magora ça amna ba da na ba kono il était éloquent hein. Aka kuma kon ni aka kuma jademne kuma la wage be flafo. Avec flafore. Transition civilo-militaire, ame fanga di civil ou ame côté fanga la. Wage kile ni boy il était porte-parole. Avec do de kuma. Ateka do de kuma. Voilà. Donc kana jina woro kore. Ça vient pas de lui seul. Voilà. Auto yora ya. Wage ne mérite pas d'être ministre de la réconciliation. O nega famille. Adana ntunu yoro kasa. Kanata la. Fu. Ntunu yoro ka. Wage re mogote wage re bolo ka ali mogoti. Aïcha, ntunu yoro. Ko wage se ka fo bi, ni se ka fo ni dugube ni tigibe menaka. A wage bonya kama aga famu kama na ka joro kama min ko into atala mi kuma ni kabla fe wage to moy o contacter tabo non mais c'est ta o da sera massa il travaille avec des techniciens techniciens mun ma ko le bo barake avec des conseillers au terre ministre ya et poste politique c'est un poste politique mais mun ma ko le barake les techniciens ne mo revoir mais ça ya kumulere ni ya kumulo tiga wala to e jurgise. Non, obila mga era mare. Ado te foi. Aye obila mga. Ado te foi, tu foi. Kabo yorola. Wage nunu fleni. Munu nana bi. Cheikh ni tari. Là on parle de la solidarité gouvernementale. Asa ne te ka tarore. Ne buka kuma de. E kuma fen fo ne abeme. Ne abeme. Cheikh ni tari ko. E ko quand tu négocies ni terrorisme, sans joli an terrorisme go nyona. Ale kumemi. Il était où? Il était sur le front. Il était au front. Ouais. Résultat Mouni, le bilan c'est combien? Un bilan, quand on ne veut pas négocier avec quelqu'un, il y a bilan. Ah, ça. On a un terrorisme quand on négocie. D'accord. Allez, le forum, il y a un joli. Il y a la Nyangatam ni Torom sur le Doumouchira, Bagamouchena, au Djabi du Meni. Allez, au Djabi Daman, si on négocie ou si on ne négocie pas. Wagé est un excellent pilote. Un excellent pilote de race, avion et bibolo ka kiruni reke. Avion me malibole ka kiruni kemi. Avion willa ni wati laba no. Avion kiru. Bamanchu. Akacha. Bamanchu ça. Opération Jolgera ni wati laba ni avion willa. Vraiment, ne défendant l'indéfendable ça. Il y a un problème mien. Allez ka ministre yere. Premier ministre Jean-Yves Le Drian et on va négocier avec les terroristes. Allah sur dongo fene kumarofo que c'est pas forcément que ani yad ni kufa de kakuma. Oro la alle me digo la saya kungolo de we. Ne bo kumarofo ni yad kufa. Ali kufa era fene te yad nous ne Mali mo be kuma nulu. Mais ni eta iga premier ministre ta ina fo e kuna fo ni contribuer là. Mais à madame non, faut le jonguna ya fo qu'on va négocier. Teblengo ko ai ibega bora ga rectifier donc bandoga boku bonyona kuma audio
ne kɔni bolo bi i ye Diko ka kuma fɔ san joli négocier avec un terroriste là kojugu tɛ koyi États-Unis bɛ ka négocier ni talibans ye fo ka signature ka papier k'a la k'a fɔ an ka CCDF kɛ kɛlɛ bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan fugariya tɛ dɛ i tɛ se mun na i tɛ se o la de a fɛɛrɛ t'an bolo dɛ a dɔnniya t'an na minnu yɛrɛ nalen don k'olu bɛna an dɛmɛ olu bɛ ko wɛrɛ de la n'olu tɛ pétrole ko la olu bɛ sanuko la olu ma tila o ɲɛɲini na kuma tɛ k'an dɛmɛ ka kɛlɛ bon ya an ka taa quoi ya an ka taa ya Ya Jalo ko vice-président Assimi Koita a ye taama min kɛ ka taa Marocains fɛ ka kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn Nouvelle Libération o bɛ a fɔ cogo min na déplacement du vice-président Koita au Maroc un couteau à double tranchant muru min ni a fan fila bɛɛ bɛ tigɛli kɛ o tɛ Ala k'an kisi Ala k'an kunna diya a ko ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Assimi Koita ale min ye jamana ɲɛmaa dangan ye n'a fɔ cogo ka ɲi vice-président jamana ɲɛmaa ka dangan hali n'o y'a sɔrɔ plateau in kɛ yan o fɔ cogo man di dɔw ye jamana ɲɛmaa ka dangan c'est le vice-président a man ka kɛ yɛrɛ c'est le vice-président jamana ɲɛmaa ka dangan o de don n'i ko k'i bɛ tubabukan yɛlɛma bamanankan na kɔrɔ wɛrɛ t'a la o kɔ le vice-président jamana ɲɛmaa ka dangan makuraw tɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ a ye taama kɛ ni ka taa Marocains olu fɛ yen taama in a bɛ bila Maroc jamana ani an ka jamana u ka filani teriya o okumu o kɔnɔla la ko nka ko a taama in ko an ka jamana ɲɛmaaw ko u ma a kɔlɔlɔ ko o lajɛ ko sabula ko n'i ye ko ta k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaa mana bɔ yan waati o waati walima ni jamana ɲɛmaa tɛ nka ni jɔyɔrɔbatigi don ni ka bɔ yan ni ka i kunda jamana ka jamana min ni fadenya o bɛ o ni Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko Algérie jamana bɛ siren ka ko dɔ kɛ ten ko min b'a jira k'a fɔ ko o taama ko o ma diya u ye ko maaw hakili kan k'o ye kosɛbɛ jango an ka jamana ɲɛmaaw Algérie ani Maroc cɛ bɛ cogoya min na ko bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama ko ni Algérie ɲininka u b'a fɔ ko Mali kɔrɔ yan fanfɛla ko o ye Algérie worodugu ye nda dɔn n'i y'a faamu le nord du Mali correspond au sud de l'Algérie olu yɛrɛ fɛ an ka nɔri mankan o mankan bɛ yen sa olu fa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don ko mana fɛn n'a bɛ kɛ yen a k'an ka sara olu la awɔ a k'an ka sara olu la olu k'an k'u da don a la n'a fɔra ko olu faden jamana ko o ye Maroc ye an ka maaw ka wuli ten ka taa Maroc ka Algérie to yen ko c'est un couteau à double tranchant hein tiɲɛ don k'an bɛ hɛrɛ sɔrɔ Maroc taga la ko nka ko Algérie fana bɛ yen Algérie n'i ye o ta k'a lajɛ an ka kɛlɛ in a la Algérie jɔyɔrɔ ka bon fo ka taa fɔ a to ten an ye Banbanci an y'u kɛru cogo cogo u bɛ boli ka don yen accord d'Alger an ka accord yɛrɛ tɔgɔ dalen tɛ u la a ma kɛ cogo cogo sa ko ni an kɔni bɛ ka an kunsi jamana wɛrɛw ma jamana wɛrɛ minnu ni olu ni Algérie tɛ a fɔ cogo ɲuman na n'u u bolo tɛ don dumuni minɛn kelen kɔnɔ ko o kɛ o kɛ ko Algérie bɛ u ka dusumakasa ɲini ka o jira Makura tu veux parler? Non. Dangane tu veux parler? Bon, tu parles mɔgɔ la o tɛ bi ko ye o Algérie ni Maroc u tɛ kɛlɛ la Sahara l'État Sahara yɔrɔ bɛ kɔ a la mun bɛ kɛlɛ o nɔfɛ Algérie bɛ Faransi ye cogo min na a bɛ Maroc yɛrɛ fɛnɛ ye ten bon an kɔni ni Algérie i ye mun fɔ muruni da fila don a bɛ tigɛli kɛ fan fila bɛɛ fɛ an ka ɲɛmaaw de bɛ sa u sen ta cogo la sa an ni Algérie de kɔni bɛ dancɛ bɔ hali Banbanci Maroc fana bɛ ko caman k'an ye dɛ Maroc bɛ ko caman k'an ye n'o de fɔ hali Banbanci dɔw minɛna an fɛ yan nɔ n'u tilala ka taa Algérie k'a fɔ k'u bila cogo ni fɛnw Algérie mɔgɔ dɔw sɔrɔ k'olu bila interrogatoire la yen nɔ a kɛra a ma kɛ yan a kɛra donc
mani sigiɲɔgɔn kɔni a bɛɛ y'an jɛɲɔgɔn ye nka dɔ ta ka gɛlɛn ni dɔ ta ye. Écoutez, c'est une question de diplomatie. Intellectuel ka taa jamana in kɔnɔ yan a kodɔnna de man ca. Nana ne kuma fila yɛrɛ. Intellectuel ka ca. A diplômé ka ca nka intellectuel man ca. Voilà. A kodɔnna man ca. Voilà. Est-ce que ni dugu fila bɛ yan ka. An de b'an sen ta cogo dɔn. Kunnafoni di sɛbɛn le Sphinx a ko Bakari Togola a ye virgule kɛ a ko un malade bien portant. Bon ni an donna kuma kɔnɔ i bɛ faamu sɔrɔ nka maa kana yɛlɛ maa kana yɛlɛ interdit de rire. Voilà. Non, il nous écoute. Non, mais il nous écoute. Un malade bien portant. Il nous écoute. Oui. On l'a pas dit, il nous écoute. Auditeur tiens le goy. Donc on doit Ya Rabbi, Ya Rabbi. Un malade bien portant. Ya Rabbi, c'est un malade bien portant. Bien portant. Voilà. Qu'on a voulu dire à Koko décidément Bakari Togola est un malade qui ne se plaint pas trop. C'est un malade qui ne se plaint pas trop. Voilà. Depuis plusieurs mois, il a quitté la maison centrale d'arrêt de Bamako-Croix pour une clinique sise à rive droite du Djoliba. Bakari Togola, Banabagato Mindoko aka kene aka kene ya tiɲɛ la kɛnɛya b'a la yɛrɛ de aka kɛnɛ tabarikala banabagatɔ min don aka kɛnɛ fo ka taa fɔ a to ten ko a bɛ kalo damadɔ bɔ a bɔra Bamakɔ Kura kasobonba kɔnɔ ni ka na n'a ye ba kɔfɛ kiliniki dɔ la an bɛ don min na i ko bi a bɔkun kɛra fɛn min ye ko o de ye furakɛli a bɛ se ka o kɛ cogoya min na nka yɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko a ka kɛnɛ selon nos radars 2 de ces 5 femmes la 3e et la 4e seraient enceintes. Une minute de silence. Agradi. Mais moi, c'est normal. On peut être malade. La maison centrale d'arrêt de Bamako, selon nos radars, 2 de ces 5 femmes, la 3e et la 4e seraient enceintes. Non. Quand vous le dites, non, Kasorga virgule ke, rassurez-vous. Rassurez-vous. Des œuvres d'un kidam, mais bien de celles de leur sotiki. Et la photo. De leur sotiki. Ce qui prouve l'ancien président de l'Assemblée permanente des chambres d'agriculture du Mali, APECAM, et ex-big boss de la Confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton, est bien en pleine forme. On a voulu dire chez un côté. En tout cas, il vient de donner raison au procureur du pôle économique et financier Mamadou Kassongué qui a refusé sa mise en liberté provisoire fixée à 3,2 milliards. Bakari Togola passera bientôt. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion, de cette émission. Abunumeka Djemou Kamil Lame 600, Ameka Segi Akande, Nankoma rediffusion. Aniche Agalamelula. Radio Bamako 24. Devant la cour d'assises pour répondre du crime du détournement des biens publics de près de 10 milliards de nos francs. Bakatola kaka kene ko de la ko amedo mina ko bi amso sabana na amso nanina o ko olu garsigelendo
o garsigɛlen don kunnafolidila a ye a sɛbɛn ten k'o garsigɛlen don ko kɔni b'a yira k'a fɔ ko ɲamalakaw ka belebele k'a ka kɛnɛ kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ ko o bɛ a kan ko nin kɔni kan ka a yira kasonge la kasonge min ni ale ye pôle économique o ɲɛmaaba ye k'a fɔ ko Bouakari tiɲɛ don a bilalen don clinique la ko a kɔni bɛ banabagatɔ furakɛyɔrɔ la ko nka ko a ka kɛnɛ kunnafoni di sɛbɛn ko ten voilà personne ne parle i y'a ye i bɛ taa n'an ye ɲɛfɛ. Sidiki Nfa Konate ko a bɛ liberté provisoire la han thème belebele Sidiki Nfa Sidiki k'a bɛ liberté provisoire la. A ye wari sara. Voilà a ye wari sara. Ko Sidiki ko n'i ye kow ta k'o lajɛ ka kɛ ni kunnafonidi sɛbɛn le Sphinx ale ka bɔ ye a y'a yira k'a fɔ ko ORTM kɔmuso a ɲɛmaabakɔrɔ Sidiki Nfa Konate ko Sidiki ko a kɔni bɛ an bɛ don min na i ko bi a ka so ko jalaki jumɛn kun ɲɛsinnen don a ma k'a kun yirala k'a fɔ ko 100 ani 20 ko a ye o bɔ ORTM a kɛsuba la k'a fɔ ko baara dɔ bɛna kɛ nka ko o baara kofɔlen ko o ma kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ tumana min na pôle économique kasonge ale n'a ka cɛdenw olu ka wele o sera a ma k'a fɔ wari ta yɔrɔ a kana o ɲɛfɔ k'i b'a ye k'a fɔ wari kun kan ka don baara yɔrɔ min na ko o baara ko Sidiki ko o la ko Sidiki kɔni ye o baara a bɛ i n'a fɔ wari la seginna o yɔrɔ la o baara o kɛra ko o fana ka bɔ a la ko sefa wari 30,000 ko Sidiki ko a tilala ka o fana sara ka fara wari kan ko an bɛ don min na i ko bi ko hali n'o y'a sɔrɔ vérificateur ka bureau ko kun y'a jira k'a fɔ nafolo kasabi min tununnen don Sidiki nɔfɛ ko o bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 4 ani ɲaari la nka a bɛ i n'a fɔ Sidiki kun welelen don fɛn min na o t'o ye nka o ye 120,000 ko ye ko nka ko a ma kɛ cogo cogo ko don n'a nataw la ko kiri bunakun kan ko a ko o naɲɛ dɔ Sidiki na jɔ ni ka a laɲininka a ko kɛra cogo min na a ka o ɲɛfɔ k'an kɔni bɛ yɔrɔ min na i ko bi Sidiki Nfa Konate kɔlɔnjɛbakaw ka belebele k'a b'a ka so. A b'a ka so. Nous en parlé où la main passe an ka taa a fɔra k'a ye wari sara ou bien wari sara mais a bɛna ɲininka wagati jumɛn na sisan. Bon a ye dɔ sara a fɔra k'a ye dɔ de sara bon tari kiri ko don da donni a la a ma nɔgɔ ɲininkali de don awɔ bon n ka taa ɲɛfɛ ni ko min bɛ kiri a bolo kan da donni a la a ka gɛlɛn Seydou Kulibali ni ale sira ɲɛmaa ye ko Seydou Kulibali dans les starting blocs a b'o dɔn tu connais ça? Starting block Viseur Jangine tu connais? Est-ce que bolikɛlaw b'u sen da Jangine ma sport kɛ o tɛ ya n'a bɛna 100 mètres plat yɛrɛ kɛ an kun bɛ to ka min kɛ ou bien an bɛ to ka min kɛ sisan i b'i accroupi k'i sen da fɛn min na nɛgɛ min na dɛ c'est ça qu'on appelle le starting block. ne kun t'o de fɔ Jangine ka mot de ma. Jangine tɛ sport kɛ o fais pas de sport. a kuma banna ne ye sport t'i bolo Burama. Pas de sport. A fɛ k'a jira mɔgɔw la ko ale bɛ sport kɛ quoi. Non, je fais du sport. Tu connais que ni jeux olympiques bɛ kɛ tantôt. Donc ni olympique tɛ e ma deli k'a ye. Toi tu fais pas du sport. C'est grave. Ne y'a ye télé de la. C'est grave. Makura fana m'a ye. Ne y'a ye kɛ. Min. N y'a ye télé la. A fɔ k'i y'a ye Facebook kan sa. Ayi télé la match u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ fo ne tun bɛ to k'a fɔ match n ko u yɛrɛ bɛɛ tɛ ligne kelen na. Voilà, ça c'est le starting block. I b'i sen da min na. U bɛɛ tɛ ligne kelen na. Ya an bɛ taa ou bien an b'an jɔ de. An bɛ taa. An ka taa. Nafolo di sɛbɛn a y'a jira n'o ye le Sphinx ko Seydou Kulibali ni a bɛ cakɛda min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Sira Mali ko Seydou Kulibali de Sira dans les starting blocs ko
sisan kɔni ko a ko a danganamaya maaw kan ka bɔ a kalama ten o gunola ko tɛ bilen wa jakumabo tɛ fɛn min ni a bɛ datugu sira ale PDG ko kalata natɔ kalata min ni a bɛna kɛ février ani mars kalo la san 2022 ko Seyidu a bɛna kɛ cɛbɔ ye o kɛnɛ kan ko ala tɛna mɛn bilen a kibaruya ko a na diɲɛsɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama selon nos radars ko a yirala k'a fɔ ko Seyidu ko ani farafinna jamana caman ɲɛma ani olu kumara ka ban jango an kɛrɛfɛ jamana walasa olu bɛ se k'u ka dɛmɛ ani dɛmɛ ko o lase a ma kalata natɔ la a y'olu ka bénédiction ko o sɔrɔ olu ka duwawu o b'a ye u ka dɛmɛ ani dɛmɛ b'a ye walasa a ka se ka kɛ Mali jamana ɲɛma ye kunnafoni di sɛbɛ a taara ɲɛfɛ il sera soutenu toujours selon nos radars par l'ASMA de Soumeilou Boubé Maïga il sera soutenu selon nos radars par l'ASMA de Soumeilou Boubé Maïga, le tigre, le hérisson, lequel ne veut plus se présenter car, dit-il, les Maliens sont contre lui. kunnafoni di sɛbɛn ka kuma don ko Soumeilou Boubé Maïga k'a ko ten k'ale tɛna kɛ cɛbɔ ye ko sabula ko fasodenw olu bɛ ale juguya la nka a ka dɛmɛ ni dɛmɛ ko o n'a kɛ Seyidu ye Seyidu Kulubali walasa o ka kɛ jamana faama ye son acolyte de l'UDD Cɛma Hubert Kulubali qui sait qu'il ne pèse pas lourd sur l'échiquier politique malien. UDD Cɛma ko fana ko ale ka dɛmɛ b'a ye ko sabula ko a dalen b'a la k'a fɔ fangaba tɛ ale la k'a fɔ ko ale ka jamana ɲɛmaaya ko o ɲini kuma a taara ɲɛfɛ a yirala tuguni k'a fɔ ko une partie de l'ADEMA PASJ ADEMA fankelen ko o fana ka dɛmɛ ni dɛmɛ o bɛ Seyidu Kulubali ye kuma taara ɲɛfɛ ko une partie ou toute la sémence de l'énigmatique Imam Mahmoud Dicko. Imam Mahmoud Dicko, ale ka dɛmɛ b'a ye. C'est d'ailleurs Seyidu Kulubali qui a financé la mise en place des sections de la CEMAS à travers le territoire national qu'avait entreprise l'inébranlable, l'inénarrable Issa Kaoudim. Avant que celui-ci ne soit contesté au sein de la formation politique dont il était le coordinateur. Ce dernier ne jure désormais que par le colonel Assimi, qu'il veut, dit-il, amener jusqu'au palais présidentiel. Mais tout cela peut être que pure diversion. Akaya an ka yɔrɔ ɲɛfɔ Mahmoud Dicko ale n'a ka semasi k'olu ka dɛmɛ ni dɛmɛ ko a bɛ Seyidu Kulubali ye ko Seyidu Kulubali yɛrɛ de kɛra sababu ye ka nafolo caman ko o bɔ k'o di semasi maaw ma cogoya min na semasi bureau a bɛ se ka sigi jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o taama ninnu kɛra maa min fɛ sa ko o de ye Issa Kaoudim ye k'an bɛ don min na ye ko bi ko Issa Kaoudim kɔni tɛ semasi coordinateur ye bilen ko o fana kalekan de ye ko fo a kana ni Assimi Koita ye fanga la ko o yɛrɛ bɛ se ka kɛ ni ka mana da maaw ɲɛ la ye ko sabula ko ni donna Kati kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan Sunjata kɔnɔ ko musolaka kɔni caman bɛ yen k'olu bɛɛ ko k'u na kala ta Seyidu ye k'olu bɛɛ ko k'u na kala ta Seyidu ye Mali Faransi fana ko Faransi fana jɛlen don ni Seyidu ta ye maa fa min d'abord jamana ɲɛmaakɔrɔ ale ka denbaya k'olu fana ka dɛmɛ ni dɛmɛ ko o bɛ Seyidu ye Seyidu tɔ ye mun ye sisan yɛrɛ Seyidu tɔ ye mun ye belebele jumɛn fasodenw ka danaya Bacili m'a fɔ ko y a des faiseurs de roi au Mali
kuma tɛ ne jang ne ni kuma b'i bolo ou bien an ka lasegin Cheikh ma k'a taa da fɛ Cheikh kuma b'i bolo Mas Seydou ka nin ko in a mɛnna a bɛ a da fɛ sɔgɔma a bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni fɛn min kɔni tɛ nkalon ye Seydou ye candidat ye il est candidat mais est-ce que hali Adama yɛrɛ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka est-ce que hali Adama yɛrɛ fanba ka soutien b'a ye fɔlɔ a bɛ Adama na o a donna Adama na oui a donn'o la mais hali a ka o donni o adhésion o kuma fana cayara dɔɔni parce que mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen minnu fana bɛ fɛ ka kɛ candidat ye Adama kelen in na o ɲɔgɔn sama-samaw bɛ yen nɔ u tɛ sira di Seydou ma o ma jalatigɛ fɔlɔ o ma u ka sira di Seydou ma e bolo u ka sira d'a ma u ka sira d'a ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen a ye minnu kɔn ye maaw kɔni bɛ yen mais u ka sira di Seydou ma tari kuma tɛ nin ye Mas ne ma a faamu Kulubalilaka Mali président c'est une première hein Mas attention attention cogo di Mali président Kulubalilakaw Mas attention Mas ale soutien an ye kɔni ye Bitɔn ye fanga la on a vu Bitɔn au pouvoir Bitɔn Kulubali mun bɛ kɛ k'a dafa Bitɔn Mamadi Kulubali ayi kuma ɲɛna a ma fa an m'a daminɛ Burama la n'an nana fanga la an m'a daminɛ Burama la Masi ne kɔni ma min faamu ale soutienbaga ninnu o tuma la sa ne hakilina la dɛ ne taara hakilina la o tuma minnu y'a dɔn k'olu tɛ se k'u présenter olu de le tigre Masi o tuma ale dɛmɛbagaw ye minnu b'a dɔn yɛrɛ ko Mali bɛɛ olu tɛ se k'u kan bɔ k'u bɛ kɛ président ye olu de b'ale soutenir bon c'est stratégique politique do k'a fɔ politique do sinon tiɲɛ yɛrɛ la ko gɛlɛyara olu tɛ fɛ k'a nɛgɛ k'a kɛ ba falen Fakoli bɛnkɛ tɛ Sumanguru Kante u ma kɛlɛ Fakoli ma taa fara Sunjata kan u fila ka jɛ ka Sumanguru kɛlɛ an bɛ ka nale kuma tɛ nin ye Makura Mas fɛn tɛ ne bolo i dun ka kuma dɛ ayi parce que Mas n'i y'a fɛn quoi jamana ɲɛma ne tɛ na ni Seydou dɔrɔn ka kuma ye quoi parce que ne delila ka kuma min fɔ yan an ɲɛ bɛ o de la kan kɔnɔ muso ko kuma min bɛ ka fɔ ko la donc o de y'a to ne y'a fɔ ko Makura t'u ka dɛmɛ k'a ye ne ko mun dɛmɛ dɛmɛ kɛ parce que surasi muso ninnu ka dɛmɛ dɛ o bɛ na ni militaires ka choix yɛrɛ de yɔrɔ ye Makura ayi o de tun ne ko n tɛ fɛ ka kuma o Makura o ma se kuma la sa Aïssa o ma se kuma la sa n'i bɛ fɛ ka e ni Cheikh sɔrɔ bi Cheikh Segujan Cheikh Tɔmari n'i bɛ fɛ ka e ni Cheikh sɔrɔ bi aw denmusoni o minɛ dɔrɔn tu seras obligé de venir Cheikh aussi sera obligé de venir an ka point de vue tɛ kelen o de n'i ye den sɔrɔ dɔrɔn i bɛ non fanga ɲinina bɛɛ bɛ nin kɛ dɛ i bɛ taa soutien ɲini de tu cherches la bénédiction munna u taara farafinna président fɛ yen tu cherches la bénédiction duwawu don d'accord an k'an sigi k'a lajɛ voilà comme Kulubali dɔ a ka duwawu don jɔn ka duwawu don kuma tɛ nin ye Jagire a tɛ bali mɔgɔ la ni Seydou bɛ kɛ cɛbɔ ye nka minnu bɛ ka taa fara ale kan nin maa caman ka danaya t'olu maaw kan caman yɛrɛ bɛ fanga t'olu la a ye fanga tɛ dɔw la il faut pas oublier en 2013 fanga tɛ dɔw la Soubeylou Boubé Maïga le Tigre a taara fara IBK kan un guru dɛ ka fiɲɛ suru non c'est des baromètres ni fiɲɛ suru ni Soubeylou taara fan min fɛ Jagine kana jɛya yen na dɛ ne bɛ mun f'i ye Mali politique a dɔrɔn tɛ koyi stratège fiɲɛ suru la yan 2013 mɔgɔ baden taara fara IBK kan ka sɔrɔ u kun tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na dɔ ye o kɛra yan dɛ awɔ mais Jagine mais min f'i ye ne bɛ fɛ ka mun f'i ye Mali politique Burama e b'a dɔn koyi an bɛ fiɲɛ suru de la awɔ mais fɛnɛ bɛ yɔrɔ min f'i ye Soubeylou Boubé walayi a sɛbɛn k'a bila komi an m'a mɛn a yɛrɛ da mais a bɛ fara fɛn o fɛn kan c'est un stratège a ka ca Ala fɛ président bɛ bɔ yen koyi wari bɛ Seydou fɛnɛ kun un stratège waritigi dɔw fɛnɛ nana dɔ dun olu ko olu m'a sɔrɔ ni fɛnɛ nana ni mun fɛnɛ kan ka du i kun o fɛnɛ na du i kun sinon ne t'a dɔn k'a fɔ i bɛ don parti mun na bon Seydou kɔni ne yɛrɛ t'a dɔn a ka ɲi wa a man ɲi wa bon ne t'a dɔn ka don parti la kalo caman k'e bɛ k'olu ka candidat ye
adama ma sonne tɔgɔ mbula o kana so fo aje non a tout ka statut connaît ay ata connaît ni ye militaire dropship candidat mais donc voilà u ka tonde te kaba donc mais militant ayi non jangene o te politique la sa mo kana so ni sugu o te politique la sa o te politique la ne la sa il nana dro il est traité sur le même pied d'égalité que les autres voilà o te politique mo be manga mais pour parti dɔw bɛ yen i bɛ don la ka militer ka sa hakɛ dɔ de kɛ Mali parti politique kan ka lajɛ k'o don ka sati ayi ka mɔgɔ dɔ lajɛ dɔrɔn nafolo b'a kun an ka ta an ka bila an ɲɛ ma ale ka fanga ɲini mɔgɔya don an ka kɛ nemuruba ye k'a bɛn anw da ma n y'o de ye o n'o tɛ mun ye nin ye mais n'i y'o de ye wari tɛ ne kun ka campagne kɛ ne fanga ma bon mais wari bɛ nin kun an bɛ taa an guwa la k'a layɛlɛ fanga la n'a sigira fanga la a n'an bɛ jɛ k'o nemuruba k'o bisi k'o min an kɔ la ayi selu tɛna sɔn a ka fanga ka gâteau n y'o nemuru dɔ n'o dɔ de tɛna sɔn a tɛna sɔn o kelen de tilalaw de b'a kɔ i m'a fɔ ma e bɛ ka fɛsɛri de wura minnu fɔ nin ne da tɛ nin si la mais nin bɛɛ kuma wɛrɛ de ka kuma la sura dɔrɔn n'i y'a dan ne ma hali ni adama bɛ taa simi den dɔ ta minnu bɛ adama na san 100 u ko k'u ka carrière o ka fisa ni nin ye sinon a fɔra ko club de soutien sigira a tɔgɔ la o jangene c'est le candidat ayi a dogolen yɛrɛ tɛ c'est le candidat mais s'il est moi je suis pas contre ça mais ne bɛ fɛ ka mun fɔ minnu bɛ bi na k'olu bɛna a dɛmɛ i n'a fɔ Tari da sera ma mɔgɔ danaya bɛ ninnu kan yan ninnu ye mun kɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ t'a dɔn mais c'est des points dɔ gɛnna tilegan politique i bɛ ka cɛman gɛn an bɛɛ ɲɛna yan o kɛra bɛɛ ɲɛna yan ka tila ka segin ka na yan tuguni Bube o gɛnna bɛɛ ɲɛna yan place de l'indépendance la bɛɛ ɲɛna yan mais o mɔgɔ minnu bɛ a ye mun fɔ minnu bɛ a ye mun fɔ a wulila a nɔfɛ ko a b'a don kaso la a ye mun fɔ jɔn les tigres a ye mun fɔ ko wulu bɛ wo ci ko mais ko wulu bɛ wo ci jugu na mais a tɛ se k'a minɛ est-ce que a minɛra mun tɛ se k'a minɛ ayi a minɛra mun tɛ se k'a minɛ hali sini maaw bɛ n'i ye fanga d'olu ma olu b'a don u b'a don n'a kan ka don u b'a don m'a fɔ mais ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ni Bube taara fan fɛ ne taara fan mun fɛ ne tɛ taa yen fɛ ne tɛ taa yen fɛ parce que n'i y'an ka jamana fan caman bɛ n'olu birisi ɲagasalen bi hali kalata min kɛra san 2018 n'i ye ale ka foti bɔ a la a tɔ b'i den Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ u nɔ b'a la stratégie ka taa an tun bɛ yen a ka ɲi sa c'est bon ka t'i sigi ka fɛn dɔ lamaga maison de la presse la ko stratégie Mali fan bɛɛ minɛlen don c'est bon makɔrɔ i ka kuma fɔ an ka taa fɔ voilà Bube c'est stratégie n'i y'a ye ne ye choix ko in yɔrɔ fɔ parce que a bɛ komi i b'a fɔ siga kelen bɛ hali Bube la surasiw ka hakilina ninnu kɔfɛ fɛn olu ka hakilina caman bɛ bɔ a la siga kelen b'a la o ko la donc c'est pourquoi ne y'o de fɔ donc n'a bɛ nin Kulubalikɛ kɔfɛ donc n'a bɛ Kulubalikɛ kɔfɛ surasi musow mana tugu a kɔ donc surasikɛw fana b'a fɔ moi si stratégie ko in foli ta mais c'est stratégie moi si jamana bɛ dingɛ kɔnɔ stratégie bɛ yan premier ministre de la défense stratégie c'est stratégie ni stratégie sugu jumɛn y'o ye moi si kan'o fɔ sa ni c'est-à-dire fiɲɛ tafa fiɲɛ tafa miɛ la y'a ka taa ɲɛfɛ kunun tigɛ ma don a na la hali dɔɔni parti politique u ni fɛn min ye ministre min n'ale kan ka kalataw labɛn u ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye tigɛ ma don a na la hali dɔɔni kuma min ni a bɔra ministre da ko ka o kɛ ko ye olu hakilina ye u bɛ fɛ o ka kɛ o de ye k'a fɔ dɛmɛ ni dɛmɛ min bɛ kɛ parti politique ye san kɔnɔ ko ka o tigɛ a yɔrɔ la a ma diya dɛ ɲɛji suru la ɲɛw bilenna o tɛ kɛ a ma diya n'a ye o tɛ kɛ ka mankan wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko aw nakun tɛ nin ye aw nakun ye ka élection ye ka taa mais ka parti politique ka dɛmɛ tigɛ non on n'est pas d'accord a kuma cayara fo ka taa fɔ a to ten ministre y'u to la dɔrɔn ka sɛbɛn k'a fɔ ten ko ale hakilina la ale bɛna proposer gouvernement ye sabula ale ni experts sigira ka a kuma kɛ président n'i bɛ fɛ ka bɔ a nɔfɛ Mali kɔnɔ ko 50,000 i k'o da fiɲɛ la o sera nka n'a k'a tɔ bɛɛ la ten awɔ 50,000 ko k'o da fiɲɛ la pour que i kɛ cɛbɔ ye caution o de ye caution ye non remboursable bon ko a tila ka parti politique ka dɛmɛ ko k'o fana tigɛ
ko n'i ye 5% sɔrɔ premier tour la i ka wari bɛ segin i ma mais n'i ma se ka 5% sɔrɔ 0,tan 0, kana se 2, 3 hali 4 4,99 non i ka wari tɛ segin a tɛ d'i ma voilà donc a kuma cayara donc ministre kɔni ye layidu ta ko don n'a nataw la u bɛna sigi ka kuma parti politique kɔni u k'u ma jɛni ni kumaba fila ye hali dɔɔni ka dɛmɛ tigɛ ka tila ka million 50 k'o kɛ caution ye n'i ma ɲa k'i bɛ président ɲini o de y'a kuma la kumabaw ye an tɛ maa kelen ta ou bien aw bɛ kuma de tu veux parler u ye kɛlɛ de kɛ ka hakɛ ninnu sɔrɔ parti politique u ye kɛlɛ kɛ dɛ u ye kɛlɛ de kɛ k'a sɔrɔ ka hakɛ sɔrɔ mais a bɛ se ka kɛ ɲɛnabɔli bɛ se ka k'a la komi hali n'a sɔrɔ a wari a bɛ di parti caman ma a tɛ taa tasira fɛnɛ fɛ a tɛ taa tasira fɛ dɛ a kun ye pour faire la réveil citoyen o tɛ kɛ a parti caman fɛ a wariw bɛ ta dɔrɔn parti minnu b'a a ɲɛma olu b'a k'u mago ye a tigɛli non parti dɔw b'a kɛ ten n'o tɛ a bɛɛ tɛ wala n y'o de fɔ n ko parti dɔw b'a kɛ ten mais yɛlɛma bɛ se baara o baara amélioration bɛ se ka k'a la o fɛnɛ bɛ se ka kɛ nka tigɛli in an ka maa kelen ta o ye mankan wɛrɛ ye 20 18 65 allo an cɛ somɔgɔ Seku Mayiga awɔ kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen ala kana baasi bila an na ya rabi ala ka tile hɛrɛ caya amina rabi ala ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya amin ala ka hɛrɛ ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen amin ala ka laɲiniw bɛɛ sabati amin basi ne yɛrɛ ma foyi faamuya allo a taara de Seku ma min faamu Seku kun k'o fɔ walima de maa kelen allo an cɛ allo an cɛ a bila nin b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an garisɛgɛ tɛ maa la bi Cheikh Sidibe foli kɛ Mas ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo bi ye juma ye awɔ ala ka jamana ye ala ka basigi amina rabi ka hɛrɛw caya amin ala k'an kunnaja ya rabi tonton Masi an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen don an ka grand direct la sɔgɔmada in na ko ni ne tuma an bolo ka da o tulo kan o tuma an bɛ dugawu kɛ nin jumaba in na ala ka jamana in basigi ya rabi Magura Masa an b'a lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan n bɛ Cheikh Traoré fo Sedi Misal kɔnɔna na a n'a ka baarakɛla bɛɛ n bɛ Nbayiba fo mairie du district kɔnɔ ka Gaɲi Jakite fo mairie du district kɔnɔ ayiwa ka Kɔrɔ Bubula fo ka Siribe fo an bɛ ɲɛmaa yɛrɛ fo a n'a furumuso Fanta Konate tabarikala ala ka tile hɛrɛ di an n'u bɛɛ lajɛlen ya rabi jo dɔrɔn a ka bɛɛ fo maa o maa kun sɔgɔlen b'a la sɔgɔmada in na ala ka juma yɛrɛ d'an ma amina rabi Nana Sise cɛ ani duman bɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ nalen anw m'an ko don sisan ale b'a sigi a pari mɛn bi kosɛbɛ a kɛn bɛ ka suraka gulokiba don baga gulokiba bulama o b'a a la a bɛ n'i sigi sisan ni ka duman ko o suru ala ka Mali ja ala ka Mali ja ala ka Mali kisi ala ka Mali kisi yaya ni